Horonya jabarani swanti bache ani musu dimse ani mabakoro Mali kono Mali koka fuli ani tani watina ambi ake kanyeshi au bera jilema Kironi na vijimao chenta ba Sidna Shakmar Sidu Kulubali bilibeleni akademaya ni watina ambi ubera jile fana fuka ubera jile kunyumando ko ubeka ubismila anga bi alamzadu bamanaga kunafuni keneka Anklina Slamia kalo woloflana ni oye arajaba kalo ye halekli woro la bisamba kele kemenani binani flakiraka hijra sanjajela uklen fana bena février kalo kletan ani shegima samba fla ani samgan kele ni asonanga bi kuna funu kuma wobna kuma igmadin Slamia kuna kuna funu kan katase jamana kuna funu hakaja jamana ko kuna funu chama fana brajile bi yano ayo bismillah ko kwa okuna funu kene kan sona amina minota awye kelengele Kosemero la wasale ani kosemero la sanada oye dalba mai bilibile Sidna Shakmar Sidu Kulubali Faruku wa ale bi udaindi yorodo baw ale de mana fo atisiki ka minen kono dalba masa ale de bi ana mine bera jile di imo wani ale I wasaka ban oye a bampewe Sidna Shakmar Sidu Kulubali Faruku odato sanga ani wati ale bi wuligajo ani chesiri bawla muna ka ala wele aka nyinve ani ala bisi ka hine silame nyuma klengele bera jile na chugumna ani dine de me baw bera jile ka hine bunda uda yele uye oda to tenedo kala ola da ala silame ya du bakono tene ka damne fajiri selu mana jigi fuka tase safu selu bani mam do kolgaram bidu silame ya du bilbele kono ala sona tenet bele o barakle la klina minni o bena silame ya kalo woloflana ni oye arajaba kalo ye ale kle sabama Samba kale kemenani binani flakraga hijra sanjachila umi fana bena février kalo kle tani duru masamba flani samgo ni kelem deble kumamna ni ayre jigna kana safo silini silama oye do kolgala nduna ani a cheta baw fe o kofem la dubla o kawsani la dawuli la dambi blebele mbuloni oye dokokun la drinkaim asigla kira sigiro la ka o dis la mewma Kerengerenya ankunda do bilebele mikani oye Isra wal miraji kiraka sanayere bilebele akmana obunyani o hormo kam ala sona tarata temele anyi o jado jira awlanga alsisa bilebele aka krofo sanayere kunkan anya kanu ka to fana bera jile jira awla bi kuna funi kana kan o jumas na yugo ale tume o kenen kanana ani kuna funi mununa na ka bo bilebele nga la selula anga jeka anyamada alsisa o to fa madam ala mufaroka من المسجد الحرام أكون بورنا يه لهرم مصر دلا نوي مغا الكعبة مدو الكعبة لهرم يوري على دياك في هرم ماي والما يورو هرم ماي إبا فهم فلكلو منا رجبا نفره هرم كلو يتشكمين ترى ما فهميا Alkaba ka horomaya na ngwambo foshina amishika duguje antize ka foka sake mvela ukama amisa kokuna meala ka alkaba taya akora che ko sana yele kara alkaba kono la alkaba tali kuneye makaye alkaba ka dugudi makan sigira alkaba de kama walma alkaba de kama makan sigira tarama fam ola maga miseka wele ni alkaba toy na forum ibora alkaba la doro o maga fole samunia me maga alkaba de iba fo o te maga yere damai dugu femba dugu biseka wele ni o toy tarama fam no te sana yele akera kira teremuso de gaso Ummu Aniya kira kumi ode kaso kebe arajaba kolo kile mugani wolo vlama kebe tene juma tarama fam akundamba tene muso yoro la kata masala jilana na nofe yeni tarama fam me ala ko min al masjid al haram ke bolla horoma misri la o koro maka yere wele la ala fe al kaaba togo de la sabuniya me maka al kaaba de do
tarama fam o fene horoma kuma badi aseka foka se adala ko bi ga ko kama wa ko bi toy ko kama jeno e ka soma no ye bi lafiya wa bi here soro madu anga kusanyo yede anga boni nyogonye wala here bi sodoye do kama wala bi do toy do kama wala bi ke do fe do kama tarama fam magaye bunya soro alkaba de sababula ke horoma soro alkaba de sababula madu kira bora umu aniya de fi ke sanayele bara damine kitabu mune sanayele sebe munu ye kundala janya ka wala lila ukotuma mina jibril nana kira no fe kishin nama bama kala ni soja ko sanayele be ko jibril nana naye alkaba de la zamzam kolo yorola ningana a opere ka sombo aduskun aker ka duskun bo o yore ina meleke kundiki nani be kumbe jibrila be israfila be azraila be mikailu be mana unana kira sombo ka daile ninga kuni zamzam jiye ka fani noro kuraye ninga soro ka dan noro ka soro ka do akono anola tarama fam madeu installation wara de kira la ayelando sanfe parce que abina do fe munu kono ano fe unti kelenyi amedeli olula faut que fe ne ke ala mi ma to abina do bonye mi kono amse ko ku me nyogonya ka sora me toro soro tarama fam bon yore ina hakilla ko cha ko sebe do be ne kuma imbe galondigiya ka fo abada ko kira medeli ka opere aso medeli ka boani shekele parce que olu yere ka famuna opération mi bi ka kira lani ko ye dogoyama de ka nyeshi kirama la akere lawa akere falawa akere mogelawa ongo kira kele ne fora ko akere la otumena akele kira la kasura meke foila na lete no meke somania ni bonye kira ye o seka ka dogoyama ye karima fam mogo billa be ka kodo kono kira ube abella bena ke kira di umadi tarima famia misigi inte permettre ko be wala mais adondoro kira ko opération o ci toro foi se kirama ati fenje kira ka bunyala ati fenje ka samandiala contraire o ye bonya kurade kira ye daveme mi nyoso nenjana sanayele barola kirabi yele sanfe wati mi nabi se sidratul muntaha ibini yore inchi muna jibla de kira en compagnie ka boa ka so ka ta Jerusalem ka boy ka ta ka bakolo folola fo ka bakolo wolo blanana me usele sidratul muntaha jibla masaka temenga kira kwama ako terrible yawa jibla kwama akwa ka gelanyere mangi blaya ngao meleke shitana fojoro la ko donne de bila dane bila ikanga daora mi obe ni o sako noro mi mo nyefe obi yele e Muhammadu fleyora mi na nene temena yanga kase noro mi mbe abine jibla yele ha otuwana ni e kira yo beteme chedo ale kerengerene me ala benadi nungoso akaseka nora inkumbe akana fengala ona be min kira la okunti jibrila la ona la jibla maseka teme kise tarama fam ula ala ko min al masjid al haram mbora na ila oroma misrila ila al masjid al aqsa katana ye yoro jam misrila
misiri yɔrɔ jan na parce que Masjidul Aqsa o kun bɛ ja Maka na u b'a fɔ ko sotigi min bɛ so boli kosɛbɛ o kɛ tile 40 ko so boli Maka ni Masjidul Aqsa cɛla la ko a janya bɛ se o ma yɔrɔ ye misiri yɔrɔ jan ye dɛ mana komi kuma bɛ kɛ Makankaw de fɛ ko in kɛra Maka de kɔnɔ o de la welela ko Masjidul Aqsa yɔrɔ jan misiri parce que a ka jan Makankaw la karama faamuya munna kira nana ye a ma yɛlɛ sanfɛ direct la fo Ala nana n'a ye yen de o kɔfɛ ka sɔrɔ k'a sana yɛlɛ n badenw kunba minnu b'o la o de ye ka kɛ seereya ye kira ye n'a ye sana yɛlɛ ye nakale dugumana fan dɔw ka ye a la min b'a to dabi k'a la ko a bɛ kɛ ka min fɔ ko tiɲɛ don. Alhamdulillah madira ala fe Isra wal Miraji ala ka dira anna ka wa hakilla jiga fo ikmadin islamiya ubna awajulu shu nyanamaya ba ko jugurani dulanji kene ba o 120 rajaba ko yere kile mo ngolo vilashi o mi be marsi kalu kile tama samba fla ani sam goni kile adon dugu jenni o ye alamsa isa marsi kalu kile tan kile ado kunje baro bilaji le bina tum islamiya misri ba kono ba ko jugurani herma kono manguro tulani o ye faru yere ka misri belebele nyi amadi la fe nega kay tan ani nani watu la halaka baro barajele kunje herla jamana konona kuna fununa Ethiopia ministry mimbe uka dugu korona fulko kuna ale sina blake kana anka jamana kona ya o senfe ani an yaro ka dugu korona fulko ani fokata se courant ani ji ministry ma ulu ye sina blake kata sajola ko feno sanbor mimbe no kata unyeda uyorin kanni abifo amako Semos SA kase kata alaje haklan kro munu bisika fra nyanga ni bara jerayin ale yirwalila Aminata Samake fana bi o ko into nyedo anga nyamada ale ka okrofofe kalo saba o temenen kɔfɛ dugu jugɔrɔ nafolo barakɛ cakɛda dɔ n'o o bɛ wele ko Semos SA n'o o dugu jugɔrɔ nafolo ninnu na kɛmɛ o kɛmɛ ne 80 ni ale tun m'o sɔrɔ tɔnɔ ye o baara olu tɛmɛna Ethiopie ale dugu jugɔrɔ nafolo cakɛda dɔ ka bolo kan ni o bɛ wele ko Société Éthiopienne Aérienne Ethiopie ministri min ni ale ka baara ɲɛsinnen no dugu jugɔrɔ nafolo kow ma ale ni Mali ministri min n'o o fɛnɛ ka baara ɲɛsinnen no dugu jugɔrɔ nafolo kow ma olu ye senabila kɛ ka taa u ɲɛda sajola o sanubɔyɔrɔw kan mɔgɔ minnu ye sajola min san n'a bɛ fɔ o ma ko allié olu bɛ baara kɛ Ethiopie fɛnɛ donc u tun nana lajɛ a bɛ kɛ cogoya min na pour que k'a dɔn ni fɛn minnu bɛ ka kɛ olu fɛ n'o kelen de bɛ ka kɛ yan nɔ donc o kɔnɔna la an ko k'an tɛ se k'olu kelen to yen u ka na f'an ka na u bila ni Ala sɔnna don nataw la an fɛnɛ bɛ taga lajɛ a bɛ ka kɛ cogoya min na olu fɛ yen pour que o bɛɛ ye fɛn ye mun bɛ se k'a to sanuko nafa bɛ bonya Mali ma halisa filanan ye mun ye an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sajola kun kan ka datugu mais mɔgɔ kuraw de y'a ta bon mɔgɔ kura minnu y'a ta mais Mali ka jɔyɔrɔ b'a la halisa jɔyɔrɔ 100 o 100 Mali ka 20 b'a la donc o kɔnɔna la an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an tɛ se ka to toujours k'a fɔ k'an bɛ to Bamako an tɛna lajɛ donc an nana fɛnɛ ka na lajɛ est-ce que sariya bɛ ko minnu fɔ k'u ka baara kɛ cogoya minnu na u bɛ k'olu kɛ an tun nana k'o de lajɛ. A kow daminɛ na min ye Semos SA o ɲɛmɔgɔbaw u ye hakilina falen dɔw kɛ sɔrɔ min ni Semos SA ale bɛ ka olu sɔrɔ dugu jigɔrɔ nafolo olu bɔli la min bɛ tali kɛ Ethiopie ministri min ka baara ɲɛsinnen no dugu jigɔrɔ nafolo ko ani pétrole ko ma ni o ye Seminye Yupe ale ko a waati sera ko fɛn min ye dɔnniyaw ye olu ka falen mɔgɔ minnu kun bɛ ni taama in senfɛ ni o ye Malidenw ye ani Ethiopie jamanadenw ye u ye senabila kɛ ka t'u ɲɛda sajola ale dugu jugɔrɔ nafolo olu bɔyɔrɔw la dingɛ duba dɔ bɛ yen n'o o bɛ taa jɔ mɛtiri 270 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔngo la min ye Semos SA ale bɛ ka o dugu jugɔrɔ nafolo olu bɔ o kɔ u taar'u ɲɛda yɔrɔ wɛrɛ fana kan ni o cakɛda in ka baara ɲɛsinnen no dugu jugɔrɔ nafolo n'o olu bɔra olu donniw ka taa se u seyɔrɔw la min ye Mali ministri min ka baara ɲɛsinnen no dugu jugɔrɔ nafolo kow ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale ma sewa sɔrɔ kosɛbɛ ka sabu kɛ min ye ni dugu jugɔrɔ nafolo bɔyɔrɔ ninnu ye ko Mali ka mɔgɔba kalannen caman o tɛ yen nɔ ni bɛ fɛ sanu nafa caman ka to Mali kɔnɔ fɔ société minnu bɛ baara kɛ sanu bɔyɔrɔ ninnu na n'a bɛ fɔ olu ma ko sous-traitant olu bɛɛ ka kɛ olu caman ka kɔni ka kɛ maliyɛnw ye bon an y'a ye k'a fɔ k'u y'o daminɛ parce que an ye yɔrɔ dɔ lajɛ maliyɛn dɔ bɛ yen n'o ye Adama Sidibe ye o ka baarakɛta barika ka bonya nɔ mais anw hakili la halisa u kan k'u cɛsiri o fɛ
ka baara kɛ yɔrɔ in k'a bɛɛ kɛ maliyɛn n'an tɛmɛn'o fɛnɛ kan an b'a jateminɛ n'i ye société jateminɛ mɔgɔ minnu b'a a diriger olu fɛnɛ caman kan ka kɛ maliyɛn u ka jamana yɛrɛ directeur o filɛ nin y'an kɛrɛfɛ o ye maliyɛn mais an ka jateminɛ la u ka organigramme kɔnɔna la n'a bɛ fɔ ko ɲɛmɔgɔw société ɲɛmɔgɔw mɔgɔ dɔw bɔra kɔ kan ka na bon an ka jateminɛ la mɔgɔ hakɛya min b'o la o cayara an ɲɛkɔrɔ dɔɔni donc an ko fɛnɛ kan b'u a f'u ye k'a fɔ Mali tɛ jɛn n'o ye an tɛ jɛn n'a ye k'a fɔ ko parce que nin ye minnu ye minnu kura tɛ minnu mun don a bɛ yan nɔ san ka ca ni san 25 ye donc o kɔfɛla la o kɔrɔ ko maliyɛnw sera o tali ye k'a daminɛ la fo ka taa ban. Mali jamana ani Ethiopie jamana minisiri min n'olu ka baara ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ nafoloko koɲɛw ma u bɛɛ lajɛlen jɛra k'a fɔ ko nin ye a waati ye bɛɛ lajɛlen ka kan kelen fɔ ani ka waleya kelen kɛ min bɛ dugu jukɔrɔ nafolo o taɲɛ ko fɔ o min ni a tɛ ɲa sariya minnu ni olu taara dugu jukɔrɔ nafolo olu baarali kama fo ka olu bonya fo ka taa se maa kalanenba minnu ni olu bɛ jamana in kɔnɔna la olu fɛnɛ ka caya semosi ale ka cakɛdaw la. Hali sisan an to an ka jamana kɔnɔna kunnafoni na tile fila lajɛ min fana tun bɛ sen na a laɲini tun ye walasa an ka tungaranke minnu ni olu bɛ jamana kɔ kan olu ka sɔrɔ u bɛ se tɛna bɔ cogo min na faso kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ ni olu fana bɛ faso kɔnɔ ni olu ma taa tungana ka kɛ ka cakɛyɔrɔ ani yiriwali baaraw sigi sen kan olu fana bɛ se ka baara kɛ o yɔrɔ la cogo min na faso ka yiriwali ani faso sɔrɔ bɛ se yiriwa cogoya min na nin kɛnɛ in kɔnɔna minisiri a ko ɲɛmɔgɔ tun bɛ minisiri fila bolo minisiri min ni o ka baaraw ɲɛsinnen don baara ko fo ka taa se minisiri min ni u bɛ denmisɛnw ka ko kunna a ko ɲɛmɔgɔ bɛ tun bɛ olu de bolo an ka jɛ ka Mamu Jakite ale fana ka walawalaliw lamɛn o kun kan. Ni tile fila hakili jagabɔ kɛnɛ in kana la bɛn kɛra hakilina kumaba minnu kan projet in lawaleyali ko ɲuman na olu dɔw filɛ nin jɛɲɔgɔnya sabatili maliden minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ yan olu ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun kelen kɛrɛnkɛrɛnneyala k'o kɛ tungarankew tɔgɔladon a sen fɛ u kumana fana u k'u ɲɛmada Sine ni Wuranda jamana kan kɛnyɛrɛ ye baarabolo bilali la sen kan ani ka waribo dɔ bila sen kan tungarankew tɔgɔ la. Tile fila baara in vraiment an wasara kosɛbɛ an dɛmɛbaga minnu nana u bɛɛ ka kuma kɔnɔna na k'a ta Nations Unies ka lasigiden fɛn fɛn b'an fɛ yan nɔ n'i ye OIM ta UNFPA UNESCO Union Européenne dɛmɛbaga fɛn fɛn tun bɛ Mali kɔnɔ yan u bɛɛ nana kɛnɛ kɔnɔ u bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko programme in hakilina ka d'u ye u sen b'a la u se ye min ye nafolo la n'an tilala baara ninnu kuncɛ la parce que an ma tila fɔlɔ u ka dɛmɛ ye min ye en ce moment u bɛ sɔrɔ ka o bila sen kan. Ni projet in tagaɲɛ tɛ taa tungarankew ka faamuyaliko ɲuman kɔ. Wele min bɛ ne bolo k'a fɔ maliyɛnw min taara kɔ kan k'a f'u ye ko olu ni maliyɛnw minnu bɛ kɔnɔna na yan an bɛɛ de ye kelen ye donc facilité min bɛ u bolo maliyɛnw bolo kɔnɔna na yan o facilité kelen fana an ka ministère gouvernement y'an autorisé an ka se ka o facilité fana kɛ olu ye u bɛ se ka na yan banques bɛ yan entreprises bɛ yan centre de formation bɛ yan ni min bɛ se min na o ka n'o kɛ an bɛ yan k'u dɛmɛ o de kama an ni ministère de la formation professionnelle aw yɛrɛ ɲɛ b'an na an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale bɛ formation centre de formation bɛ b'ale bolo donc contacts fana bɛ an bolo gouvernement kɔnɔ parce que gouvernement bɛɛ ye kelen a bɛ fɔ min na tubabukan na solidarité gouvernementale an bɛ se ka taa ministère des finances fɛ yen an bɛ se ka taa ministère des transports fɛ yen an bɛ se ka taa ministère bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ pour que k'u dɛmɛ u kana u yɛrɛ dɛmɛ ka anw fana dɛmɛ ka jamana bɛɛ dɛmɛ. Baaraw kuncɛli la diɲɛ selege 4 tɔnba ka nɔrɔbila minnu kun bɛ kɛnɛ kan n baara ka gadarabu ye ye musaliya camanw di ɲɛtaga sabatili la jamana kɔnɔ a kuma sinsinna kosɛbɛ denmisɛnw ka cɛsiri de kan. Muso jɛkulu fila fana ye u bolo di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ kɛ o muso jɛkulu ninnu bi tali kɛ fɛn min ye RFMP fo ka taa se RGFP ma o fana ye lajɛ in kɛ ka se ka hakilina falenfalenw kɛ ani u bɛnna ko minnu kan ka o kɛ gafe min ni a bɛna an ka jamana ɲɛmaaw lasɔrɔ u ka laɲini ye fɛn min ye jamana sariya sunba o yɛlɛmaliko kuma minnu ni olu bɛɛ senna u yɛrɛw jɔyɔrɔ ani musow yɛrɛ ka hakɛw bɛ se lafasa cogo min na o sariya sunba in a yɛlɛmalen kɔfɛ an ka jɛ ka hali sisan Aminata Samake ale ka ɲɛfɔliw lamɛn o kun kan. Nin ye tile fila baara ye RFMP ani RGFP ni ɲɔgɔn cɛ ni olu ye muso jɛkuluba fila ye min kuntilenna ye politiki ko ye Mali kɔnɔ musow jɔyɔrɔ ko kama u ka ni baara kɔnɔna la hakili jagabɔw mina kɛ ni ka bɛnkan ta gafe dɔw kan gafe min bɛ muso jɔyɔrɔ ko ta ba la jamana ka ɲɛtaga baaraw la. Gafe damadɔ de b'an bolo an bɛna hakilina boli olu gafe minnu kan
o ye Mali sariya sunba yɛrɛ n'a bɛ f'o ma ko constitution ani sariya bolo wɛrɛw bɛ yen nɔ gafe wɛrɛw bɛ yen nɔ musow kan k'u sigi ka minnu jateminɛ bi n'a sɔrɔ an musow an hakilinaw an miirinaw an jɔrɔnakow n'a sɔrɔ olu talen bɛ o sɛbɛn ninnu kɔnɔna na tile fila baara in bɛ se ka an dɛmɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ an haminakow b'u la n'a haminakow t'u la n'a sɔrɔ a t'u la an bɛ sɔrɔ ka an ka proposition kɛ sɛbɛn ninnu bɛ taa yɔrɔ min na ka taa o yɔrɔ la ni don min na ni jamanadenw farala ɲɔgɔn kan k'u b'a kuma kɛ o b'a sɔrɔ Mali musow labɛnnen don hakilina minnu b'u bolo déjà u bɔ u di ka a don o sɛbɛn ninnu kɔnɔna na. Ni hakilina in laɲini min bɔra jamana yɔrɔ o de la ni musojɛkulu ninnu ye furancɛ fanga waatiw jate ka kɛ hakili jagabɔ waati ye u tɔgɔla sariya sun waleyali kan politiki ko nasiraw fɛ. N'i ye loi électorale ta sisan nɔ walima ni charte des partis politiques ta yari o sɛbɛn ninnu dilanna k'a sɔrɔ loi 05215 nin ma ta fɔlɔ sisan nɔ loi 05215 a taara kabini 2015 wagati la o dun y'a sɔrɔ sɛbɛn ninnu bɛ ka kɔrɔ maintenant pour que k'o sariya bolo in fana waleya nin gafe ninnu kɔnɔna na o de la an bɛ ka nin baara ninnu kɛ donc a ɲɛ ka misɛn dɔɔni fɛn caman b'a la minnu n'an b'an jija cogo bɛɛ lajɛlen na olu ni sariya bolo in fana hakilinaw ka taa ni ɲɔgɔn ye don min na n'a fɔra ko Mali ye constitution kura ta walima Mali ye sariya kura ta min bɛ députéw ka ko walawala walima sariya kura taara min bɛ parti politiques ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ a ka taa sɔrɔ o sariya bolo ninnu kɔnɔna musow hakilinaw o talen bɛ en compte o de y'an ka laɲini ye. Ni baara ninnu ye baara ɲɛbila ye min kɔnɔna na nabagaw bɛɛ lajɛlen kan ka bɛn kan kelen kan ka sɔnɔ ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma o ko labɛnbagaw ka fɔ la. Nin de bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔ kan kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ ka o juma Sinayogo ka ja sɔrɔlenw lajɛ ka bɛn ni bi ye. Organisation mondiale de la santé diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara don min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ jigisigi bɛ wa hakilisigi bɛ Ebola ale bana kunkanko kibaruyaw la La Guinée Conakry ale jamana kɔnɔna la a ma dogo diɲɛma la k'a fɔ Ebola banakisɛ o kɔni seginna ka ye La Guinée Conakry ale jamana o kɔni kɔnɔna la nin ye a tile damadɔ o kɔni ye a kɛɲɛ ni cakɛbundaw ka wulikajɔ ani ka cɛsiri ye minnu ɲɛsin bɛ epidemi banaw olu larawelew ani u sɛgɛsɛgɛli ma u ye gafe dɔ bɔ ka bi tɛnɛn tɛmɛnen min kɔnɔna la a yirala k'a fɔ Ebola bana sigilen kana a ye maa minnu bɔnɛ u nin na u bi se maa 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma maa 10 bɛ nin waati in na minnu bɛɛ lajɛlen kɔni olu fɛnɛ bɛ ka taamasiyɛnw ye u yɛrɛ la wa maa 2 olu sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ banakisɛ bɛ olu joli la ɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara OMS hakɛbonda don min ɲɛsin bɛ kɛnɛya o kɔni koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma olu y'a yira k'a fɔ jigisigi bɛ ka sabu kɛ k'a daminɛ san 2016 kana bila bi la baara caman kɛra Ebola bana o kunkanko kibaruyaw la wa siga foyi kɔni tɛ min na o n'u ka fɛɛlɛw bi ɲɔgɔn na cogo min ka se ka maaw bɛɛ lajɛlen laraw ye k'u diagnostiquer ani ka se k'u sɛgɛsɛgɛ cogo min na ka se k'a dɔn n'a sɔrɔ bana b'i yɔrɔ ni bana t'u la a maaw hakili lajigi k'a fɔ Ebola bana a donna Guinée Conakry kɔnɔna la san 2013 o kɔfɛ a walankatara Liberia ani Sierra Leone o jamanaw kɔnɔna la a banna pewu walima a nɔgɔyara san 2016 ale waatiw la waati min ne a tun ye maa minnu bɔnɛ u nin na o tun bɛ se maa 11,000 ani maa 300 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma nka o waati y'a sɔrɔ a yera maa minnu na o tun ye maa 28,000 ani maa 6,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye kɛmɛ sara la maa 90 ani maa 9 olu bɛɛ lajɛlen yera Guinée jamana kɔnɔna la Liberia ani Sierra Leone olu fɛ yen. Tigre ni ale ye Ethiopie kaɲangalanfan marabolo dɔ ye olu kɔni bɛ dibi la ni waati in kɔni na ka sabu kɛ kurantanya o kɔni ye a maaw hakili lajigi k'a fɔ kɛlɛ bɛ Tigre marabolo kɔnɔna la kabini novembre kalo ale tɛmɛnen kunungo araba gouvernement Ethiopie jamana tɔgɔ la olu ye lase kɛ k'a fɔ nin kɔni kurantigɛ min filɛ Tigre marabolo kuru kara kɔnɔna la a sababu ye Front de Libération du Peuple du Tigre dakuru ɲɛ kelen TPL
TPLF o maaw olu kɔni ye ka maaw hakili lajigi hali bi k'a fɔ kɛlɛ bɛ Tigre marabolo kɛlɛkɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani Ethiopie fanga tigilamaw kabini novembre kalo tile 4 tɛmɛnen min kɛra sababu ye ka maa caman ka olu kɔni bɔnɛ u ni na. Lɛ kɔni kun cɛra ka kɛɲɛ ni lasew ye fɛn min ye novembre kalo tile 28 waati min na Ethiopie kɛlɛkɛcɛw ye mekele ni o ye Tigre yɛrɛ marabolo faaba ka o minɛ nga TPLF cɛdenw ye kalikan bila k'a fɔ olu kɔni bi kɛlɛ kɛ fo ka taa fɔ ko u ye sebaya sɔrɔ ka daminɛ o don sa fo bi balo ka se ka taa di ma kofɔlenw ma ni marabolo kofɔlen in kɔnɔna la o kɔni kɛn bɛ gɛlɛyaba ye. Kuranko cakɛbonda min bɛ yen n'an k'a ma Ethiopia Electricité cakɛbonda don min ka baaraw ɲɛsin bɛ kuranko ma Ethiopie jamana kɔnɔna la olu ye lase kɛ k'a fɔ dugu min bɛ yen n'an k'a ma ko Alamanta kurantɛmɛ fili minnu bɛ yen ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛra nga ka maaw ladɔnniya fana k'a fɔ kunnafoniya in kɔnɔna la nin baara in kɛra don min ani waati min ani a ko kɔlɔlɔw u kɔni ma ɲɛfɔli foyi kɔni kɛ o la. Kɔrɔfɔ in kɔni ngalontigila TPLF maaw ka kɔrɔfɔla fɛ ni o ye Geta Shehu Reda ale kɔni ye ka maaw hakili lajigi hali bi k'a fɔ kabini kɛlɛ daminɛra Tigre marabolo kɔnɔna la bɔlɔlɔ siraw olu bɛɛ lajɛlen kɔni tununen don. Sudan maaw bala ka taa u kun sɔɔri ye. Diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies bolofara agence humanitaire olu y'a yira k'a fɔ kabini dɔgɔkun tɛmɛnenw kɔnɔna la balo dumuni o kɔni tala ka se ka taa di jamanadenw ma kɛmɛ sara la maa 80 ɲɔgɔnna boɲɔ. Kenya jamana kɔnɔna la Organisation des Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ balo ani sɛnɛkow ɲɛnɛbɔli ma an ko a ma ko Organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture olu fɛnɛ ni Kenya cakɛbonda min bɛ yen n'an ko a ma ko société 51 degré ni olu ka cɛw ɲɛsinen don ani u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsinen don yɔrɔw olu lakana ma sigidaw a bi olu kɔni kofɔ olu kɔni bala ka yɛlɛma don u ka baarakɛminɛw olu kɔni na nin waati in na n'a ma ɲa k'a fɔ kirike pelerɛnw ni o ye tɔnw ye ko olu yera Kenya jamana kɔnɔna la cogo min ka se ka olu bɛɛ lajɛlen jaso ka bɔ yen a bi tali kɛ logiciel dɔ la baarakɛminɛ don cogo min ka se k'a dɔn ani k'a sɛgɛsɛgɛ kabini sigiyɔrɔ la tɔnw bi tɛmɛ siraw sira fɛ u bɛ wuli siraw sira fɛ ka se ka u bɛɛ lajɛlen kɔni jaso k'a sɔrɔ gɛlɛyaba o kɔni ma sɔrɔ a la n'i ye tɔnw ka baarakɛta ta k'a lajɛ bi u donna farafinna ale kɔrɔnyanfan kɔnɔna la san 2019 ale cɛmancɛ bolo olu waatiw la ani farafinna dugu minnu bɛ yen ni olu bɛ jiw olu sanfɛla la u donni kana bila bi la u ye jamana 9 ɲɔgɔnna boɲɔgɔnko kɔni sɔrɔ ka ban yɔrɔw don yɔrɔ minnu ni san kɔni bina ye ni san tan laban in kɔnɔna la kosɛbɛ jamana dɔw bɛ yen i n'a fɔ Kenya kabini san 70 ɲɔgɔnna boɲɔgɔnko olu kɔni tuma ni gɛlɛya ye fɔlɔ sɛnɛ o ta fanfɛla la. Libi jamanadenw kɔni bala ka u ka révolution ni o ye wulikajɔba ye min kɛra sababu ye k'u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Kadafi san 2011 ka ale lata o tako tana bala k'u nisɔndiya baaraw kɔni kɛ ni waati in na waati la jamana a bala k'a fɔ ko taarɛ nisɔndiya baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bala ka kɛ Tripoli ale marabolo kɔnɔna la jamana ale tilebiyanfan o kɔni fɛ nisɔndiya ko caman kɔni labɛnnen ni ma kofɔlen ninnu bolo a baaraw bala ka kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni Libi jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Kadafi a tun ka d'a ye ani o yɔrɔ in de tun kanu bi a la a ka kumaw n'a bi fɛ ka kuma jamanadenw fɛ ka se k'a lase o yɔrɔ kofɔlen ninnu na a kɛnɛ kan fɛn min ye Fayez El Sarraj ale tun bɛ a kɛnɛ kan ale min ye gouvernement d'union nationale ma ɲɛmaa ye an bi waati min na i ko bi Libi fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ i b'a ye k'a fɔ jamanadenw nisɔndiyalen don ka sabu kɛ wulikajɔ de kɛra nin don in na cogo min jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Kadafi ale ka fanga bi se boyi cogoya min na gouvernement d'union nationale ale sigira sen ka san 2016 Tripoli kɔnɔna la cogo min ka se ka ONU jamana dɛmɛ a ka baaraw la Mohamed Kadafi talen kana bila bila Libi kɔni cɛ tilara 2 ye hali n'a y'a sɔrɔ nin waati in na bɛnkansɛbɛn minnu bolonɔ bilara ni o kɛra sababu ye ka conseil présidentiel dɔ sigi sen kan min ka kalafili baaraw kɔni magwɛn ka bɛn décembre kalo
kalo nata ale waati olu kɔni ma gouvernement sigira ministre ɲɛma o ye Abdel Hamid Debaiba ale kɔni ye wa ka maaw hakili lajigi hali sisan k'a fɔ Libi kɔnɔna la bi taarɛ be ka sabu kɛ fan fila maa minnu tun bi kɛlɛ la ni ye a san 5 ye o kɔni b'a la ka bɛn ko la. Ale de ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ jamana ɲɛma kalafili senfɛ desanburu kalo tile 27 tɛmɛnen Niger ale jamana kɔnɔna la maagɛrɛ tɛ a fɔ Mahamani Usman jateminɛw ani sɛgɛsɛgɛli minnu b'a la ka kɛ nin waati in na o y'a yira k'a fɔ nin jamana ɲɛma kɔrɔ min filɛ Niger jamana kɔnɔna la ni a ye Niger jamana mara san 1993 ka taa se san 1996 ma ko a bi sɔn ka surprise ka o créer ka kɛ ni jamana ɲɛma kalafili tako filanan nata ye février kalo tile 21 o nata ka maaw hakili lajigi k'a fɔ fanga sɛnɛmatɔw maaw kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɛ a b'i fɔ min ma CAP 2021 wa tɛgɛdi ɲama kɔnɔna la cogo min ka se ka jamana ɲɛma kɔrɔ ka o dɛmɛ Mohamed Bazoum ale kan Mohamed Bazoum min ye Mahamadou Issoufou ale ka cɛbɔ ye wa minisiri kɔrɔ don min tun ɲɛsin bɛ Niger ale kɔnɔna kow bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnɛbɔli o kɔni ma a maaw hakili lajigi k'a fɔ nin ye a san 25 ye Mahamani Usman a ka fanga kɔni bɔra a bolo k'a daminɛ o don kana bila bi la a kɔni bɛ tipi tapa kɔni na fanga nɔfɛ nga a tɛ ka se ka pankɛ ne ni maa kofɔlen kɔni ka fɛlɛw ani a ka dabaliw kɔni ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Niger yɛrɛ jamanadenw mako bi o la bi o dɔ ye jamanadenw ka kelenya jiko minɛnko fo ka taa se kuranko o ni ka taa se banbaci wale tigilamaw kɔni jasoli ma ka bɔ Niger ale jamana kɔnɔna la nin ye cɛ kofɔlen ka programme belebelew olu kɔni ye maa 7 ani dɔɔni olu de tɔgɔ sɛbɛnlen don kalafuta gafe o sanfɛ dimanche nata olu de kan ka bɔ ka se ka taa jamana ɲɛma sugandi yali Mahamani Usman walima Mohamed Bazoum ninnu fila jɔn de bina kɛ Niger jamana ɲɛma ye o jaabi bilalen don ka février kalo tile 21 nata ka o makɔnɔ ni o ye dimanche nata ye. Lajɛba cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ anw ye kunnafoni minnu salo ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi alamisa ma an tilenna fɛn min ye silamɛya kalo 7 ale tile 6 la bi san 1442 kira ka hijira san tɛcɛla o de tun ye ninnu ye ni ala sɔnna sini waati kelen na kunnafoniya wɛrɛ bɛ ɲini ka di aw ma min ni nin si tɛ kelen ala sɔnna bi su in na wajulu kɛnɛ belebele o labɛnw bi senna sabalibugu jeni train sanfɛ ni ala ye sini duman yira an na sa fɛn min ye kuralekaw ye olu na belebele in bisimila o kɔ fɛn min ye sibiri ye sa silamɛya kalo 7 tile 8 février kalo tile 20 ɲamakɔrɔ ale sigidalamaw olu na belebele in bisimila ni ala sɔnna sa kari tɛnɛsu kalankɛnɛ o bɛ sigi bakɔ dikɔrɔ ni ndolanci kɛnɛba o sanfɛ ka bɛn silamɛya kalo 7 tile 9 ma février kalo tile 21 an bɛ lajɛlen ka an hakili to a la tɛnɛ don o kalan o laada bi lakele silamɛya du belebele in kɔnɔ ni ala sɔnna silamɛya kalo 7 tile 10 o min bɛ février kalo tile 22 ma san 2021 a bɔra bɛɛ lajɛlen kuntigiya bɛ Seydina Cheikh Oumar Seydou Kulubali Faruku bolo an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka se ka taa daliba masa wele munna a bɛ se a ka hinɛ bondaw dayɛlɛ an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye cogo min na Isra wal Miraji ni o ye kira ka sanayɛlɛ ye sa i n'a fɔ an ye o fana fɔ cogo min na révolution Hikmati Islamiya bi labɛnbaw la ni ala ma basi kɛ Isra wal Miraji a wajulu kɛnɛ bɛna sigi bakɔ jikɔrɔni ntolanci kɛnɛba o sanfɛ mars kalo tile 10 san 2021 ka dugujɛ a tile 10 ani kelen na araba o alamisa sa mars kalo tile 10 ani kelen nɛgɛ kanɲɛ 10 ani 4 tɛmɛlenw waatiw ni ala sɔnna min ɲɔgɔn sɔrɔ bakɔ jikɔrɔni hɛrɛma kɔnɔ mangurutu la fariko yɛrɛ ka misiri belebele in kɔnɔ ka na Isra wal Miraji ale baaraw kuncɛni don kalankɛnɛba o sigili kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya bi Seydina Cheikh Oumar Seydou Kulubali Faruku bolo kiraw ni nabi ɲumanw tiɲɛ ta ban belebele min ni ale ye Mamadu Dini bonya ko bɛɛ lajɛlen dan kɛnɛmaya ka u bɛɛ lajɛlen kɛ tilegan kelen ye ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen dala kuru an bolo hɛrɛ ani baden kɔnɔ siw hɛrɛ bɛ masaramani bolo ala ka diɲɛ ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ala ka kɛ Faruku n'a bɔnna sanumaw barika ni o hɔrɔma kosɔn k'a kolosuma ka basigi Isra wal Miraji ala k'a jira an kelen kelen bɛɛ lajɛlen na kira bonya ni an karamɔgɔ hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasuli